dɔgɔtɔrɔso min bɛ segukaw fɛ yen n'o ye segu dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen belebeleba ye n'a tɔgɔ dalen don ɲanakɔrɔ fɔnba la ka ɲɛsin Somatara ka gare ma segukaw fɛ yen sato kɛrɛfɛla la Falaye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen k'u bɛna tile fila baarabila kɛ kunun ko u ye kimɛli kɛ k'a jira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso in na bi min ye baarakɛminɛn si tɛ yen olu bɛ se ka baara kɛ ni min ye o la sa u ko ko laboratoire radiographie bloc opératoire oxygène imagerie scanner nin si tɛ ka baara kɛ bi nin y'a san 3 ye Falaye olu tun b'u démerder n'u ye ka baara kɛ a tɔ nana kɛ minɛn dɔw bɛ yen n'i ser'olu ma tasuma b'i yɛrɛ fa o la sa k'u ye kuma u ye sitting kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen nka ni Ala sɔnna a ma juillet kalo tile 6 u bɛna baarabila kɛ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ ko in na segukaw anw kɔni kayikaw bɛ yɛlɛ anw na sisan dɛ ani kitakaw nin y'olu kɔni olu bɛ yɛlɛ Segu la nin waati in na Falaye an bɛ dugawu kɛ min ye colonel major Assa Bajalo ye a ka wulikajɔ boloda Falaye a ka taa Segu dɔgɔtɔrɔso lajɛ minɛn minnu bɛ yen baara min bɛ se ka kɛ teliyala a n'a ka baarakɛ jɛkulu u ka fɛɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ grève ma yen dɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔ grève ministre an dalen don a la an b'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali o bɛ a bolo a na wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Segu ɲanakɔrɔ fɔnba ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na tumutu denmisɛnw olu bɛ kuma daminɛ arajo sanfɛ arajo jamana ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw olu kɔlɔlɔ la baara in sigira sen kan jamana yɛrɛ fɛ a n'a ka bolodiɲɔgɔnma jɛkulu yaasa maaw bɛ se ka lafiya ma cogo min na dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnko u bɛ se k'u yɛrɛ kisi olu ma cogo min na direkaw fana fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ denmisɛnw ni dugudenw ye min ye dugujukɔrɔmuguw ye a n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka kisi o ma cogo min na baara in kun daminɛna juin kalo salen tile 28 a kɛra barosigiba ni ɲɛfɔli ye yaasa dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na denmisɛnnin 115 olu kɔni ɲɛfɔli sera ka kɛ olu ɲɛna sa u ka se k'u kɔlɔsi n'u ye fɛnw ye u tɛ fɛn minnu faamu u kan ka min kɛ u kan ka man ka min kɛ o ɲɛfɔra u ye Bankas Ansongo San ale ni Yoroso sange sulen dili kɔni daminɛna olu ma jamana a n'a dɛmɛ jɛkulu olu de kɔnɔ ka baara in kɛ baara in daminɛna kunungo min ye 120 ani 151 sange sulen o de kan ka tila sangaw fɛ san yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na sa kɛnɛya bolofara fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kan ka dɔ sɔrɔ a la nka maa 2 sange 1 a bɛna kɛ ten Yorosokaw fɛ yen Gwadomusow ale ni dugu minnu bɛ yen n'o ye dugu 70 ye cercle yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kan k'a sɔrɔ min ye Bankas ye sa ba 4 ani 19 o maa olu de kɔni kan k'a sɔrɔ waleya in gouvernement a n'a dɛmɛ jɛkulu ka ko do sa yaasa min ye balo ni bange bɛ se ka sinsin cogo min na palibana ka se ka denmisɛnw kisi o ma Gundamukaw ye wulikajɔ kɛ sa min ye joli ale bɔrɔ 18 k'o sɔrɔ u ka wulikajɔ senfɛ min sigira sen kan juin kalo ale tile 28 dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna Gundam min ye ni joli bɔrɔ 18 min sɔrɔlen filɛ nin ye a kɛra denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ sa n'olu ko sa maanifin yɛrɛ bɛ se ka balo cogo min na cɛncɛnfuga jamanaw la ale ni miiri ma olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔgɔtɔrɔso min bɛ Gundam kɔnɔna na sa baɲumankɛw ale ni maa wɛrɛw Falaye olu taara ni sanusi ni borosɛsiw ye ka t'o d'a ma ni joli taara n bɛ sanusi den 3 dun n'o tɛ yen ne joli tɛ ta dɛ k'an joli ta ten hali Bamakɔ yan n ko bɛ sanusi 1 de di mɔgɔ ma ani boisson 1 an ka denmisɛnnin petit n'u y'a organiser Balabu ko fɛn t'u bolo n ko fɛn t'aw bolo anw joli tɛ ta dɛ joli tɛ ta yɔrɔ si ni fɛn dɔ ma d'i ma o Falaye an bɛ dugawu kɛ Ala ka joliko nɔgɔya sabula i t'a dɔn fo ni joliko dɛsɛ y'i sɔrɔ don min muso 20 kunnafonidilaw olu fana ye kalansen sɔrɔ kayikaw fɛ yen yaasa kalanso min b'a to u yɛrɛ ka se ka baara kɛ u ka kunnafonidisow kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don Sadu Yatara Tɔgɔla maison de la presse président kɔrɔ n'o ye IDEM ye ale ni UNESCO ka bolodi ɲɔgɔnma don baara in a kɛra dɔgɔkun 1 kɔnɔna na musolakaw bɛ se ka kunnafoni ɲɛnamaw di cogo min gɛlɛya ni degun ni bamaja wale ni nijuga wale min b'an ka jamana kɔnɔ u ka se ka kunnafoni di baara kɛ o la Kayi ale kɔnɔna na Masinakaw fɛ Masina dugu kuran tɛ yen taji tɛ yen ji tɛ yen min ye robinew bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin y'a kalo 1 ye u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye tajiko dɛsɛ o de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye Masina dugu yɛrɛ kɔnɔna na bi ɲɛmaaw kɔni kɛlen don ka welewelemada bila sa taji bɛ se ka taa Masina cogo min yaasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka daminɛ panneau solaire tigiw su ni tile Falaye panneau yɛrɛ dɛsɛra n'a bɛ sɔn tile fɛ a tɛ sɔn su fɛ o donc Masinakaw olu ko sa ko o kɔni ko ka fɛɛrɛ tigɛ o la nin ye an ka marabolo n'an ka togodaw kibaruya ye Falaye
sɔɔni san bɛ jigin CNT ale kɔnɔna Bamakɔ